turabu kɛnɛ mɔgɔ ɲuman kɛnɛ mɔgɔ ɲɛ kɛnɛ dɔnni kɛnɛ na ala sɔnna ma nin y'a sigilen aw ye ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma fɔ sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ aw bisimila ka émission mandi kan n'o ye turabu kɛnɛ laturu kɛnɛ ni ala sɔnna ma a bɛ ka balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sɛlɛ Gawulonjɛ ni morikɛ bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ professeur Makan Sise ala sɔnna ma bi turabu kɛnɛ a tɛna kɛ basi ye k'an da bɛna dɛsɛ mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ bɛna da jɛ in kan foli b'i ye kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu sɔgɔlen yɛrɛ b'an ka page la foli ni tanuni bambali o bi aw ye morikɛ salamu wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni y'an sigilen an ka laadala kɛnɛ kan n'o ye turabu kɛnɛ kosɛbɛ ni foli di kanubaw yanni an ka don bi thème kɔnɔ fɔlɔ alhamdulillahi rabbil alamin an b'a fɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadu adadan ma fi ilmillahi salatan dahimatan bi dawabi mulkila el wahidul fatah sila fɔlɔ an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ foli ta ka ɲɛsin Jigiripirisi kanubaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ o kɔfɛ an tɛ ɲinɛ an bɛ promoteur yɛrɛ fana fo a n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen alhamdulillah k'an b'an ka turabu kɛnɛ kɔnɔ bi ni y'an sigilen ni ala sɔnna ma aw tulo kɛrɛmusigi kosɛbɛ i n'a fɔ an kɛmɛ ka layidu di kanubagaw ma turabu so 16 k'a daminɛ nin na ka na bila ko laban na kosɛbɛ n'an bɛna baro kɛ a kelen-kelen bɛɛ kan a mago ɲɛyɔrɔw kan i yɛrɛ ko ten ko turabuden kelen a bɛ mago min ɲɛ a ka ca a bɛ mago min tiɲɛ a ka ca mais anw tɛ yan mago tiɲɛ kama an bɛ yan mago ɲɛ de kama bi n ye turabuden min ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ fɛ i ka kuma a kan a bɛ se ka fɔ sigiyɔrɔ kelen Moriden Zumana alhamdulillah diyara n ye kosɛbɛ sila i da magara laturu camancɛ yɛrɛ de la sisan camancɛ Allahu akbar n'i ko adamaden n'i ko maa camancɛ o ye maa kilancɛ dɛ i da magara laturuden mun na a bɛ fɔ nin ma ko kɛnɛden Zumana ale de tɔgɔ dala Seydina Usumana la Usumana ale Usumana ale de tɔgɔ dar'o la Zumana ye kɛnɛ ye Zumana ye fiɲɛ ye Moriden Zumana laturu kɛnɛ don kabako bɛ yan dɛ o kɛnɛ ni nin de gosi ɲɔgɔn na ni ka ko laban mɛn i da magara Zumana mun na Zumana mun filɛ nin ye n'i y'a dɔn i tɛ sɛgɛn Zumana yɛrɛ ye kelen pe ye laturudalaw tulo b'a la Moriden Zumana Zumana yɛrɛ bi n'a kelen pe taara da nin na dɔn Zumana kelen pe ne o bɛ ala ko maaw de ko fɔ mais Zumana kelen pe ni walima Zumana kelen pe garijɛgɛ a bɛ mɔgɔ ko fɔ mɔgɔ min ka ko ka suma bon munna bi an ye Moriden Zumana ta parce que n bɛ dalu dɔ dɔn Zumana kan mɔgɔ mun bɛ yen ko n'a donna ko la a ka ko bɛ tiɲɛ mɔgɔ mun bɛ yen n'a baarakɛyɔrɔ b'a bolo a tɛ ka taa ɲɛ mɔgɔ mun bɛ yen a bɛ tunga la san joli joli hali bi a tɛ ka bouger ka bɔ a nɔ la mɔgɔ mun yɛrɛ bɛ yen ala wele ti ɲɛ a bolo Zumana de bɛ kɛnɛtigi a d'o ma i ma ale ye kɛnɛ de ya parce que n'ale nana ale dan bɛ laturu kɛnɛ de la maa mun bɛ fɛ a ka ye Zumana de b'o kɛ mɔgɔ mun bɛ yen ni maaw bɛ layidu ta ye min kɛ a ko ka suma Zumana de b'o kɛ mɔgɔ mun bɛ yen ni nafolo b'a bolo i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka sɔrɔ c'est à dire ale bɛ nafolo sɔrɔ mais min nafolo don mun da fɛ n ka taa ɲɛfɛ Zumana de b'o ko dilan i da magara ni Zumana mun na ka maa binnen to duguma k'a yɛlɛ Zumana de b'a kɛ mɔgɔ kɛlen ka mɔgɔ mun dabali k'a siri k'a datugu a t'i ye k'a bɔ k'a yira kɛnɛ la jugu ka tila ka mɔgɔ sa Zumana de b'a kɛ i m'a ye n'i ye Zumana yɛlɛma dɔrɔn a bɛ ɛnzan d'i ma ɛnzan ye dimi de ɛnzan ale ye dimi de ale bɛ dimiso la Zumana ye kɛnɛ o tɛ kelen ye dɛ ɛnzan ye ji de Zumana ye fiɲɛ de ko dɔ bɛ yan awɔ turabudalaw b'a dɔn ko dɔ bɛ yan hali cɛ ni muso ni kɛlɛ wulu n'u ɲɔgɔn cɛ k'a ti ban a baaratuguni dɔ bɛ dɔw bolo n'u y'a ni kami kunkolo ɲagami ɲɔgɔn na ka situlu mɔ a la k'a don o ye bannen a faamuyala donc o Zumana in ka mɔgɔ kɛ a ka sɔrɔ kɛ fo mɔgɔ bɛ kabako a la Zumana de b'a kɛ mais si la dalu mun bɛ ne bolo ne yɛrɛ kɛ bɛ ka labɛn ko kan a bɛɛ t'o sɔrɔ dɛ bɛɛ tɛ s'a kɔrɔ parce que munna yiri dɔ de bɛ kungo kɔnɔ ne bɔra Bamakɔ yan ka taa burusi kɔnɔ ka taa ni Zumana de baara kɛ kɔsannin na e kɔni y'a dɔn kɔsannin na n tɛ yan n wulila parce que dalu bɛ se ka kɛ Bamakɔ n'i bɛ baara dalu mun na
yiri mun n'a bi baara o yiri la a yiri i b'a yiri ju 100 de ɲini a yiri ju 100 kelen o kelen a kɔrɔ i bɛ kolonkisɛ 1 bila yen a kilebi i bɛ dɔrɔmɛ 1 bila yen i bɛ sɔrɔ ka jiri i bɛ yɛlɛ yiri in kan ala cɛ ni tiɲɛ i bɛ yiri i b'a bulu dɔɔni tigɛ non ni tiɲɛ dɔ ye n'i y'a bulu dɔɔni tigɛ zumana de bɛ kɛ o kɔnɔ zumana de bɛ k'a kɔ kan o bɛ kɛ yiri ju 100 de la o kama n ko a tɛ se ka kɛ Bamakɔ yan ale yiri kelen o kelen n'i sera yiri ju kelen o kelen ma i bɛ dɔrɔmɛ 1 bila ka kolonkisɛ 1 bila o bɛ kɛ kɔrɔni tile ka tila ka yɛlɛ yiri in sanfɛ k'a bulu dɔ tigɛ zumana bɛ k'a kɔnɔ zumana bɛ k'a kɔfɛ n'i y'a daga dilan k'a ban i bɛ warasaga jɛman de ɲini warasaga kelen kelen i bɛ sarakati d'a kan n'i ye saraka d'a kan o saga in de bɛ fa daga in kunna sisan n'i tɛ cɛ duman ye nin tɛ dilan ba ye ayi nin ma dilan cɛ si ye wariko la k'i binna nin ma dilan maa si ye ko i dolo salen don k'a ma minɛ sisan nin ma dilan maa si ye ko ala ma tɔgɔ d'i ma k'i kɛ masakɛ ye du kɔnɔ nin de b'a kɛ n'a daga dilanna k'a ban o t'a bannen dɛ an bɛ tila ka an bɛ gɛrɛ fulaw la ka misi jɛman pasi hali finman kelen tɛ mun na o nɔnɔ kɛnɛ de bɛ ɲini k'o k'a daga la sisan ale daga tɛ tobi dɛ ayi ale daga bɛ taa don dingɛso la tile 7 ni nin baara bɛ kɛ diɲɛ cɛw cɛ i ka saga bɛ sa misala ka taa la yɛrɛ n'i bɛ dalu in baara maa o maa i b'a tigi ka saga san jagoya nkalon t'a la fiyewu o ye kelen ye n'a bɛ sa cɛw cɛ ye o ka jiri de bɛ ɲini a dan ma a kelen-kelenna bɛɛ sisan n'i y'a daga don ka d'a tigi ma a ye kana sira la fiyewu ne y'a f'i ɲɛna tile 41 d'a ma ala kama tile 41 d'a ma yɛlɛmali kɔnɔ ne ma f'i bɛ kɛ milliardaire ye dɛ n ma f'i bɛ kɛ millionnaire ye nka e bɛ ko dɔ ye i bɛ ko dɔ ye c'est à dire i bɛ changement dɔ ye i ka diɲɛlatigɛ la quoi i yɛrɛ bɛ ko dɔ ye sisan ni nin dagaji dɔɔni n'i y'a di mɔgɔ dɔ ma ko ale ko n'a taara diɲɛ ko kɛ k'a ti ɲɛ a bolo a dɔɔni n'a ma dɔrɔn a k'a susa a la dɔrɔn tile 7 a k'a sigi o tɛ ye dɛ a di mɔgɔ dɔ ma dɔɔni o ka dɔɔni susa a yɛrɛ la dɔrɔn o bɛ fɛn dɔ fɔ a yɛrɛ sisan ka bitigi fitinin jɔ mɔgɔ k'a ye kalo 6 bɛ taa dafa yɔrɔ o yɔrɔ cɛ bɛ avion kɔnɔ a bɛ ka voyage daminɛ ni ne ba zumana de b'a kɛ sisan zumana dɔnnen kɔfɛ garijɛgɛ tiɲɛni hali fɛn min zumana la hali n'a sɔrɔ sisan kungo dɔ binnen don i kan n mago bɛ wari dɔ la tile 3 zumana baara cogo dɔ bɛ yen n'i y'a kɛ ka d'a tigi ma baara banna zumana ma dɔn de mɔden zumana kɔni e ma ale kɛnɛ de yan ale ye laturu kɛnɛ de minɛ tɔrɔdala bɛɛ kolo b'a la zumana ka so u b'a f'i ɲɛna ko jinɛ tɛ kɛnɛ minɛ jinɛ tɛ kɛnɛ minɛ laturu la ko dɔ bɛ yen cɛmasaw kulo bɛ ne la cɛmasaw b'a dɔn n bɛ ka fɛn min fɔ sisan nin daga in kɛrɛnkɛrɛnnama ne yɛrɛ taara daga in don n yɛrɛ ye o kɔfɛ n kanubaga dɔw bɛ yen an y'olu dɔw ka daga dilanni daminɛ o kama daga in kɔnɔndiya kama ni minnu mago b'a la an bɛ se k'a dilan dɔw fana ye mɛ nin tɛ dilan bɛɛ ye dɛ sisan nin tɛ dilan bɛɛ ye parce que nkalon tɛ na nin bɛ kɛ de k'a ye i yɛrɛ ɲɛ an b'a saga jiri la i yɛrɛ b'a ye wa saga bɛ faga a bɛ jiri la n'o fɔ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko e bɛna wari caman an bɛna fɔ ko wari caman an b'a minɛ an tɛ n'i ka saga faga o tɛ zumana ye dɛ nin tɛ se ka baara ni diɲɛ maa si ka saga ma sa wa n'an b'i ka baara fana kɛ fana an b'i ka saga sa an bɛ tila k'a faga an b'a video kɛ fana k'a ci ma i yɛrɛ k'a ye i k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a fɔ ko an bɛna f'i ɲɛna walima n'i ka mɔgɔ yɛrɛ bɛ i bɛ saga wari caman a tigi bɛ na an b'a saga sa a yɛrɛ ɲɛna an b'a faga a bɛ k'a yɛrɛ ɲɛna nkalon t'o la sisan ni dalu ye tiɲɛ dɔ ye nin kɔni n'i ye nin daga don i bɛ charger ni ala sɔnna mali kɔnɔ mali kɔ kan fɛn fɛn ɲɛ bɛna da ni jɛ in kan sisan ani minnu bɛna a ye kɔfɛ k'a yira u bɛɛ lajɛlen na morikɛ a ka zumana baara i ko k'i taara a baara bɛɛ kɛ k'a ban kosɛbɛ expliquer ni min ye weleli kɛ mɔgɔ min n'a ka kan ni e ye weleli kɛ e ka ko de bɛ jateminɛ n'a sɔrɔ e n'a ka kan sisan ne yɛrɛ taara daga in dɔ don n yɛrɛ i yɛrɛ ye o kɔfɛ n ko mɔgɔ minnu mago bɛ daga in na ne yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw bɛ depuis n bɛ village la n ye dɔw wele dɔw yɛrɛ bɛ olu ko karamɔgɔ an ka ko yɛrɛ de kalifa b'i la n'i ye diɲɛ fɛn o fɛn fɔ a fɔ an ɲɛna an b'a ta
me foli bila France me nga mo do fo me do fo États-Unis d'Amérique o nga muso do yi no ali bi no ale de ko kay émission kanu na giyan ko ma bene wole téléphone na karbo nyini me sansa mo wenna akay donc amba fana fu kosobe anan kan ba do be Espagne amba fana fu kosobe donc ni ko na ndiadi parce que donba kono ko ka tango juku sila dongoro mo be kabako do yi dalu ko ti mundo ala ami mundo na fulo ko la ma do abe kono fo mbe ali bi nyefe donc ni zumana yi ni mu ba fe i ka saga di bi saita daga bi do ka tima afamiyara d'accord afamna mu nga gele o ya jiridi jiri mbora jiri mbambulo ya ne ba fe sisa ka daga bi nyini ka saga bi nyini donc ami nono nyini ami ka daga glanga tima d'accord na iba soro to ga muna o chima voilà nala sona maliko ka fenfe be ki mo be ni daga ina ka do soro ala ibi se ga morke wele no professeur Magasise akan daga juru sala na nyo soro na ala sona ma e kan ala soro chugumina ikira jien roro abu nyafi na ala sona numéro ga tema ga jaw nyafe numéro maliko ka abu indicatif ke fro 00223 77 18 13 94 ni ko na ala sona ma ni murka bi nyo soro e kan ga do soro la chugumina murga bina ofu inshallah ni ne kuma mbulu bi trobu kenaka kala se kan bawma amma fo ya assalamu alaikum murga bi do kai amma fa allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kaseeran sayyidi subhana rabbuka rabbul izzati amma yasifuna wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin